Kɔ kan aw tulo bɛ arajo Arc-en-Ciel de kunkan na fiɲɛ tuguda 89.1 89.1 mégahertz anw sigiyɔrɔ bɛnnen don Buguni ma hɛrɛma kɔnɔ ni ka dabɔ ka ɲɛsin goudron yɛrɛ ma arajo Arc-en-Ciel Buguni n'a lamini ka danaya dalen bɛ arajo min kan kunnafoni ɲuman dili la jɛmukan nafamaw ladili ni bilasiralikanw bɛ sɔrɔ minnu kɔnɔ fɔlisen dumanw ka lamɛnbaaw lanisɔndiya wa Buguni yan ni aw bɛ fɛ aw n'aw bolofɛnw ka lakodɔn aw bɛ baara min na o ka yiriwa aw ka nafa sɔrɔ a y'aw jigi da arajo Arc-en-Ciel kan mankutu kɛcogo ɲuman na arajo Arc-en-Ciel Buguni n'a lamini ka danaya dalen bɛ kumaso min kan hɛrɛma kɔnɔ. Bamananw ko ten cɛ wulila a ka fɛn fɛ o ka fisa ko cɛ ka fɛn wulila a fɛ min bɛ se min na o ka t'o bolo aw tulo bɛ nin fɔli duman min na a sababu ɲuman ye anw ka nɛgɛ karafe ye Kɔkɛncinin Hayidara. Radio Arc-en-Ciel la 89.1 mégahertz. Ti ne tɛ yɔrɔ wɛrɛ si lamɛn ni arajo Arc-en-Ciel tɛ arajo Arc-en-Ciel o ka jɛmukanw ka di wa a bɛɛ de b'a la wa o bɛ duman suru an kun kunnafoni ka taa se min ye mɔgɔw laɲɛnajɛli sira ye i k'a dɔn arajo Arc-en-Ciel bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ nɛgɛ ɲɛ wolonfila fo ka taa se nɛgɛ ɲɛ fu ma n'an b'a fɔ ko su midi e arajo Arc-en-Ciel aw ka di ne ye dɛ. Aw tulo bɛ arajo Arc-en-Ciel le mankan na nin wagati in na 89.1 fiɲɛ suru hɛrɛma kɔnɔ Buguni nɛgɛw karafe bɛ mɔgɔ min bolo nin wagati in na o de ye Kɔkɛncinin Hayidara. Ni ni gun tɔw tɛ kelen ye ni ni gun tɔw man kan wa nin ye dankun ye kun ye kun ye kun ye. Dan bɛ siri dankun na ale tɛ sigi bɛɛ ye bɛɛ tɛ se ka sigi Buguni banikɔnɔ cɛ fulakɛ faama Bakari Sangare namara faama ko don ka dankun kɛnɛ sigi dankun kɛnɛ a ye dan sɔgɔ ni ko arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ Bugunikaw fɛ nɔ 89.1 dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama seko ani dɔnko kɛnɛ fɛɛrɛ kɛnɛ ɲɛnajɛ kɛnɛ fɔli duman kɛnɛ wa dansegow ka kɛnɛ dankun kɛnɛ Bakari Sangare namara faama arajo Arc-en-Ciel kunkan fɛ 89.1 nin ye dankɔrɔba kɛnɛ ye kɛnɛ ye. Siga tɛ nin kuma in na. Foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di Manden ni Wasolo donsow kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Donsokɔni kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo, somaw, domaw, wayimbaw, jinɛtigiw, an ka jinɛbonda 330 tigilamaw, fɛn fɛn ni olu bɛ nin waati in na, an bɛ badabada foli kɛrɛnkɛrɛn ka di olu bɛɛ lajɛlen ma, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Nin ye aw ka jɛmukan waati selen, jɛmukan min n'an bɛ ale wele ko dankun kɛnɛ, min bɛ sigi so cɛ, kungo cɛ, gingerelenfin, sinbo, sɛgɛni, kankuru, maɲuman, balu tɛgɛla jelimaw, minnu bɛ bɔ so ka taa fɛn dɔ koɲɔgɔnya kungo kɔnɔ ka na n'a ye, ka na di bunadamadenw ma ni k'u ni la hinɛ so. K'a dɔn k'a fɔ nin ye o waati selen ye bi tilegan in na, ka taa sɔrɔ bi ye dimanche ye, décembre kalo tile 24. K'a dɔn k'a fɔ o ye fête ye, fête min ni a ɲɛsinnen don an balima kerecɛnlakaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ dugawu kɛ ko Ala k'an ka seliw caya, k'an kow bɛɛ lajɛlen nɔgɔya, Ala ka san caman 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 yira an na. I k'a dɔn k'a fɔ faso Maliba in, Ala ka basigi na. I k'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana in kɔnɔ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna tilebinyanfan bolo in ale fɛ, Ala ka basigi don i k'a dɔn k'a fɔ farafinna tilebinyanfan dugu in bɛɛ lajɛlen ale la. I k'a dɔn k'a fɔ nɛgɛ kɛrɛfɛ o kun kan, jɛkabaara ye damu ye. Aba Jakite, musow ka Aba, ale bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ, ka taa se Kɔkɛncini Ayidara ale ma, Yaya Samakɛ, Sanakuruɲaya, Papi Prince, Burama Kulubali, Prince le Saoudien. Réseau Mamelon ani radio Arc-en-Ciel ka tigɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔnaw la. Réseau Mamelon ɲɛmaaba, karamɔgɔ Bekɛyi Kɔnɛ, nin waati in na Bamakɔkaw fɛ yen, a bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Amadu Ture tigiw bɛ nɛgɛw karafe la ka duman ta ni k'a bila réseau Mamelon kan, i k'a dɔn k'a fɔ radio kelen kelen bɛɛ lajɛlen sanfɛ nin waati in na. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a di aw bɛɛ lajɛlen ma, lamɛnbaa jɛkulu fɛn o fɛn ni olu bɛ yen nin waati in na. I k'a dɔn k'a fɔ tubabula, farafinna, an bɛ se k'a fɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen, an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ nin waati in na. An b'an lamɛnbaa jɛkulu fɛn fɛn ni olu bɛ, minnu yɛrɛ fana b'a la ni ka na an ka TikTok siraw kan, fo ka taa se an ka bɔlɔlɔ sira wɛrɛw kan, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. Nin ye aw ka jɛmukan waati ale selen, dankun kɛnɛ, aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ, Bakari Sangare, namara faama, i n'a fɔ kɔrɔlen ko ne bɛ sigi yan ni ka cɛw baro, ka cɛw la nisɔndiya, ni ka i ka dɔn k'a fɔ donso denmisɛnw k'olu la dusu, k'u talu ka taa kungo kɔnɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ bi duman boloda duman na, k'a dɔn k'a fɔ dumanw ka ca an bolo kɔrɔ yan kosɛbɛ. Yɔrɔ Sidibe, Madu Sangare ka yaya, ka taa se Fuseni Sangare ale ma, Madu Sangare yɛrɛ, Seguba Tarawele, ka taa se k'a dɔn k'a fɔ ngɔnifɔlaw caman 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 ma an bolo yan bi. An bɛ foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, an b'a kɛrɛnkɛrɛn k'a di aw bɛɛ lajɛlen ma. Ne dɔgɔnin yɛrɛ bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ bi, Fuseni Sangare, ka taa se Dawuda Sangare ma. An bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. Dawuda Sangare fɔ nin waati in na Keɲebakaw fɛ yen, Tabakoto, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo. Fuseni Sangare, an b'a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo, k'u bɛɛ lajɛlen ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan bi tilegan in na. Aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare, namara faama, ne de bɛ yan bi ka aw baro ni ka aw lanisɔndiya. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛna bi gosili daminɛ sen na ka yɛlɛ sanfɛ. I k'a dɔn k'a fɔ ni o fɔra dɔrɔn, o b'an hakili jigin an ka ngɔnifɔla cɛkɔrɔbaw olu la. Yɔrɔ Sidibe, a ye min fɔ Umaru Nɛgɛba Tarawele, ɔ ale ɲɛna, an ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Aw ni ko aw dansɔgɔ, aw ni ta ani gbeni ani sisi ani fɛn bɛɛ lajɛlen. Donsolu sogolu bolile kuma gɛlɛma. Arajotigi ka yi baro la dugu nɛgɛbali sogo na Umaru nɛgɛbali kɛɲɛba bado Maria. A ye ba wele la sogo. Donsolu sogolu bolile. Donsolu sogolu bolile. Donsolu sogolu bolikan. Dusu jara kɔnɔ dusu sigilen dunya jelibarala mɔgɔ koromasa ma fɛ. Donsolu sogolu bolile. Umaru nɛgɛle sogo. Donsolu sogolu bolikan. Umaru nɛgɛle sogo. Donsolu sogolu bolile. Bɔlɔkɔrɔ ka yi baro lamɛn. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, janto in kɛra Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen. Iye dusu kwati kayi ni wulila dusu kwati ni mina la ni wulila kayi ma ŋɔni kan daga faga la kongoli ba madiya cɛ k'i ma ŋɔni kan ba wele la la. Kɔkɛncinin Ayidara, nin kɛra Bɔlɔkɔrɔ Kiriba, ale sibunda la. I ka fɔ Bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen, u ka facɛ koma min ni a bɛ bɔ san o san. Kayi kɛ sabali sɛgɛ ta yuruden kɔni fɔ sedu sedu segin ne cɛ. Ɲɛna suma don ne kɔnɔ la Sedu seginnen. An bɛ Buguni donsow fo. Bi tilegan in na Modibo Simaga Meri Modibo Jan an b'a sɔrɔ ne k'a fɔ bi tilegan in na ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Saka Jakite Satu an bɛ bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo bi tilegan in na k'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Donsokɔni kanubaw fɛn fɛn n'olu bɛ yen an ka somaw n'an ka domaw ni wayibaw an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo nin waati in na k'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ. Nin ye Yɔrɔ Sidibe ye donsow ni ka aw bisimila bi jɛmukan kɔnɔ kɔni. An ka kɔrɔlen lafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen farafinna ni farajɛla an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Nin waati Bugunikaw ka Bulɔkɔrɔ Sedu ba Jɛnɛba denkɛ k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ Kɔlɔbɛ Kulubali Sumaden ni Kɔkɔden Makɔnɔkaw ka magoɲɛ jiri Ɲɛnunkaw ka masajan Saba ni Sinɛ Samakɛ ko ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ kabako Alasani Dunbiya Fakɔli kuma ni Fakɔli daba fa tiɲɛtigi ni bɛnbakɛ tiɲɛtigi ye kɔnɛ k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ aa kabako Bugunikaw ka cɛkɔrɔba Jara ka bɔ Duguninakaw fɛ yen Bakari Sangare Bakari Ba Sata denkɛ ani Segu denkɛ ko ne ko k'a ni ko k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ Sɔgɔni Segu Jan Batirina ko den denkɛ ninnu ka Ala latigɛ an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ bi tilegan in na k'a ni ko kabako an karamɔgɔ fɛn o fɛn ni olu bɛ yen nin waati in na fɛn o fɛn ko ni olu da dara micro in na anw ye fɛn o fɛn ni olu bɛ anw kalan i ka k'a fɔ micro in na k'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ waramasa k'o bɛ bolo jumɛn ma i dansɔgɔ i ni ko k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ bi tilegan in na k'a k'an sama ni dugawu ye k'an yɛrɛ fana bɛ dugawu kɛ a ye kɔnɔ aa kabako Madani Ture bɛ Burukinakaw fɛ yen k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ Moribatigi fana ni donso tɛ Bakari Berete Garambe Mahamadu Jara kɛnɛ kan Fagala fana ni donso tɛ kelen an bɛ nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya na an bɛ Arakimali cɛdenw an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo kɛnɛ in kan yan bi k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ a bɛ hakili sigi jigin i ka dɔn k'a fɔ Pancu Jara la kɔni nankɔrɔba in k'a ni ko k'a dansɔgɔ k'a bonya bɛ kɛnɛ kan nɛgɛ kɛrɛfɛ bi baro bɛ fɛ ka daminɛ nin y'an ni Umaru Nɛgɛba Tarawele karilen ɲɔgɔn na fulankɛninw ka Ala latigɛ dɔ don Bugunikaw fɛ yan bi donsoya kɔnɔ kɔni i ka sanga ɲɔgɔn tɛ min na kɔni Ko makan jula kɛ ko makan dabara kɛ san kelen pe dagɛ kaman kɔnɔntɔn a ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ donsow man ca a kɔ dɔ kelen kelen Cɛkɔrɔ Jakite bɛ Bamakɔkaw fɛ yen Kasela k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ Sangare Jin Yusufu Sangare mina kura dabara Karankaw ka tobiri bɛɛ faga tobiri a jɔra kurele ko fini kankala k'ale bɛ mɔgɔ ɲɛkɔrɔ k'ale bɛ kunbo ɲɛkɔrɔ Karama Fotigi Kulubali yarɔ nin waati u bɛ Mali ni Burukina ni ɲɔgɔn cɛ k'u bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ yarɔ surɔ tun ye janto ye Burukinakaw fɛ yen Burukina donsow bi san o san u bɛ ɲɔgɔn lajɛrɛba min kɛ ɔ ni ka farafinna den donsow bɛɛ lajɛlen wele ka taa kɛnɛ kan nɛgɛ kɛrɛfɛ yarɔ Seguba Tarawele tigiw tun bɛ cɛjuruw la yen surɔ dakɛ fagabaga siyama kabako an bɛ taa Segukaw fɛ Segukaw ka Makan Kulubali u jeni Makan k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ ko n'a tulo kasira k'a tɔgɔ jugu tɛ n da Umaru Samaseku bɛ Segukaw fɛ yen denkuranin fa kɔnɛ k'a bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ ko ne ko k'a ni ko Mohamed Fofana bɛ yen ko ne ko k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ nka kabako ka taa wuli bin jalan na k'ale tɛ faga bin jeni geni dɔ Umaru Nɛgɛba Sirimana kɔlɔfɛ o ma diya kurunfara ma diya kojugu ni kurun ma diya sa Sunkalo Sidibe bɛ yen Bamakɔkaw fɛ yen kɔni so a n'a dɔgɔkɛ Musa Sidibe kɔɲɔmuso kɔɲɔ kura kuranin cɛ kɔni Moribo ni Zumana Elhaji Soliba fɔbadenw dalen bɛ Bamakɔkaw fɛ yen nankɔrɔba ninnu ko kelen kelen bɛɛ lajɛlen bonya bɛ kɛnɛ kɔnɔ karamɔgɔ Berete i ni ko i dansɔgɔ i bɛ da la da la i bɛ da min nɔ ye ko se t'i ye i n'a sɔrɔ a bɛ ye i bara don mana du kɔnɔ i n'a dagɛ faga fɔ o ko tɛ i tɛna faga ko tɛ i bɛ dagɛ sen nɔ ye dɛ dansɔgɔ Umaru Nɛgɛba wɔlɔba duguma lɔmaba dagɛ faga ko man tɛ siga t'o la nsabanbulu maba dagɛ faga ko man tɛ siga foyi t'o la ntɛrɛnɛnbulu maba dagɛ tara faga ko man tɛ muso yɛrɛ ka kulukaba ma fa dagɛ faga ko man tɛ dɛ dansɔgɔ nka musolali tɛ kɛ donso de la galagiri tɛ mabɔla soda la o tiɲɛ Umaru Nɛgɛba ka wawula fan naani wulabantɔ k'i wata sogo ɲini juru fɔ yɔrɔ ye e mana ni sogo dɔ wɛrɛ di minɛn wɛrɛ kɔ minnu ni bila minɛn faga la fɔlɔ maniba a jo t'a la yɔrɔ Umaru Nɛgɛba e ɲɛ tɛ minɛn muso la a tolo kelen ko kako kabako a tolo kako o fɛn bɛɛ tolo de ee ala Umaru Nɛgɛba Maa mara fiɲɛ tɛ warakala sogo kɔ. Jakuma n'o mara goman tɛ warakala mara goman tɛ. Siga t'o la. Ni min ye nkɔni fɔlɔ Umaru Negeba. Ne ka warakala den 6 mara karo 4 kɔnɔ. Dansɔgɔ. A bɛ sigi ko sogo banna sogo tɛ banna. Umaru Negeba. Ee ne tolo dun kan maɲankuru dala yen warakala dɔ filɛ sinɔgɔ dɔ ni baɲankuru dala. Kabako. Dɔ filɛ kongoli b'a bila a da la. Donsow bɛ min? Ka wara sogo lɔgɔ tɛ n na. Dagɛtɛra sogo lɔgɔ bɛ n na dɛ. Ahan n'i y'a sɔrɔ a lɔgɔ bɛ n na nka n'i ma sɔrɔ a lɔgɔ bɛ n na. Donso kɔni fɔ ko sogo koli wari ko tɛ Umaru Negeba. Nɛgɛrɛ maa mɛ cɛ min na foli dɔ di ala famari Ala ala tɛ tɛ dɛsɛ ko la. Sidibe. Aa kabako. Nɛgɛ ma suma Nɛgɛ nɛgɛ kan kan sumaya. N'o dunu kan nɔ. Su tɛ dunya la. Saya bara kɛ fɛn dɔ la warabasatigi t'i la. Nin don Umaru Negeba a tun bɛ saritutigɛ la Yɔrɔ Sidibe bolo kɔnɔ. Lɛ fana mansa t'i la. Lɛ fana ka yanumukɛ t'i la. Jɛnɛ malike t'i la. Nka i t'a saya tɛmɛna la mali faga burama wuli la lɛ faraba le la lɛ lolo ba kɔnɛ la la sanna de ɲɔ tule la lɛ yan foli a kɛra yan kɔrɔ bara la danko bɛɛ lɛ solon na dɔn nɔntɔmani tuma ne tunun na. Nin ye n terikɛ Zikiri Ibrahim. Kaba a y'a satigi bara la. Ko ne ko Kala na ka yan mɔnsɔn ba bara dɔn kaba y'a sala bɛ min. Konowarikaw Ka fɛ yen. komisana b'u barika da. A ka seni kɔrɔ tɛ dɛnɛ joro fɔ yɔrɔ ma. N k'a fɔ ye n tɛ seni kɔrɔ tɛ kɔ. N ye waraba bolo le kɔ komisana b'u bolo dɛ. E filɛ ni nɛgɛ wolola. Maa fiyɛ nɛgɛ ba, o maro nɛgɛ ba, kɛɲɛ b'a kɔrɔ. Ne kana kɛ Mali sogo ko dɔ ɲajugu ɲaɲuman. Ee! Ah, yɔrɔ a kɛra Mali cogo faga di? yɔrɔ ka jɛ a so la. Siga t'o la. Mali sogo tiɲɛ ka di. Maa mɛ da bɛ yɔrɔ f'i ɲɛna. I bɛna se suruku kuru o fɛnɛ la. Filamana sira tigɛ na an dalaba. Ka suruku kuru kuru o kɔrɔ nanfan dɔ gɛ. Kabako. Kɔdon sɔmɔ t'u yanni fangalan tɛ n kɔrɔ de ka jɛ a bɛɛ ni ala cɛ dakɛ kurun fila ye. Ala kurukuru man di. Fanga ala dali mo bara jo de duru dunu na. Dusukasi ni a salifo la nɔgɔ. Kabako. Salifo tɔlɛ ye dusukasi dɔ ye. Ee! A ka wele telefɔni na Bamakɔ. K'ale wɔtɔ wula fan da ni wula bantanɔ. K'a fɔ juru an ma faga la salifo. A bara se ba da walan kɔrɔ tagaw la. I k'i kɔ don bajiw bolo. K'i ɲɛsin bugula ba sigi yɔrɔw la dɛ. Dakɛ 7 bɛɛ ye. Nka a lonna ko ni duguni ko tɛ kelen ni. Ayi, o cɛ ka jan ɲɔgɔn na Yɔrɔ Sidibe. Fagala salifu walen den kɔrɔ daga la. Ko ɲamuru bajiw la k'i kɔ don ee ala. A y'i kɔ don da b'i la fa ala. A fɔɲɔ lɔlɛ dɛ bɛ k'a yɔrɔ min. Dakɛ 7 wuli lɛ. Ka na kɛ segin dɔ. O ni bila ɲɔgɔn kɔ ka ba tigɛ. Fagala salifu ɲɛna. A di lɔ k'a kɛ kɛsi o dusukasi n'a salifu minɛ. Dusukasi o kɛlen bana de fagala salifu la. A nalen dugu la Bamakɔ k'a nalen bana furakɛ la bana ma bɛn ɲɛjugu ɲɛɲuman. Fagala salifu sumalen dɛ. Yɔrɔ Sidibe cɛbakɔrɔ n'a dusu taara da lahara. Donsokɛ n'a dusu ani hakilina ɲuman min bɛ a la. Umaru Negeba. Ee kabako. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɔ ye n ko donsow bɛ ka dɔgɔya ka taa fɛ. Bawulen da la. Bari sabula donso dusu bɛ donso denmisɛn minnu na bi o donso denmisɛnw N'a dɔgɔyara. diya lolo. N'a mana so a sigilen kaba la fo na k'i b'a muso yi dɔn ka wa koro wari. Nin fɔli in don a don Yɔrɔ Sidibe a ye mɔgɔkɔrɔba kan caman fɔ donsokɔni juru wɛrɛ in na donso denmisɛnw ye k'a fɔ nin don bɔlɔkɔrɔkaw fɛ yen a don donsow tun dafalen bɛ kosɛbɛ wasolon ni banikɔnɔ cɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ ka taa se yɔrɔ caman ma hali Kɔnɔwari Wojinɛ Musa ninnu tun bɛ kɛnɛ kan. Dagɛ kɔ. Ne yɛrɛ bɛ bɔ dagɛ ɲini. Ee, kabako. Nka a mana wana dagɛ Ne faga. y'a fɔ ye n ko banikɔnɔ cɛ ye donsoya dugu kɔrɔba ye. Ka to Buguni kɔni k'i wele gɔla sogo ta b'o yanni Bamakɔ cɛ sogo bɛna tiɲɛ bɛɛ. a bɛ ka fangala salifu min ko fɔ nin a filɛ nin ye manakɔrɔ kɛrɛfɛ fangala fangala salifu tun ye donso ye bana donso. Umaru Negeba. Nɛgɛ kɛrɛfɛ donso dumanw tɛmɛna dugu in kɔnɔ Daramani Ɲamilew ka taa se Bisibilenw ma. Muriyarɔ. Ee kabako. Nɛgɛba ni wala ne tolo dunu kan rɔ. Dantɔkɔrɔ bɔba ninnu donsow tununna. Donsow tɛ don Kuma caman bugubaw kɔkilen sedu ninnu nafɔn sangarew donsow tununna. Tɔ tora kelen kelen. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ne m'a fɔ n ko mugu cila ni donso tɛ kelen ye. Fuseni Sangare sogofagala yɛrɛ fana ni donso tɛ kelen ye. Donso tɔ tora kelen kelen. Minnu y'a kalan ni k'a ɲɛdɔn o donsow dɔgɔyara. Donso man ca. Nafolo nɔfɛ ko n'i ka kulekan mɛn lahara bonda la a bɔ ka mori bonda. Ah bon? Mori ka fana ne ma ko lahara ka di ne k'a fɔ nkalon kuma maa mori ye fitiri seli la tuma na min na ne na tɛ kan tɔgɔ ma ko a don sari la ne ma kulekan mɛn ne ma ŋunuŋunu kan ko lahara ka di nkalon kuma la. Garalokaw fɛ yen Karimu Sangare tun bɛ yen ka taa se Sedu Sidibe ŋininkɔrɔ ma. Tɔgɔma min na tɔgɔma o tɛ di Ala jɛnɛ maliki taalen ko tɛ. Kolaba kɛmɔgɔ ninnu si tɛ so tuguni donsow tununna. Nafaga sini donsow tununna nafaga sinikɛnɛ donsow tununna. Nka Surango Ali Konate a ye fɛn dɔ don ani donsow cɛ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nafolo tɛ ayi wari tɛ dɛ. Surango Seguba Tarawele y'a minɛ k'a lajɔ k'i jɔ n'a ye cɛbara la Burukinakaw fɛ yen. Farafinna bɛɛ lajɛlen sigilen ɲɛna. K'a gɛrɛ k'a gɛrɛ k'a gɛrɛ a bɔra yɔrɔ min ee kabako. A taara sogo kɛnɛ minɛ boloɲɛ kelen k'a di Seguba Tarawele ma a ma heure 2 sɔrɔ dɛ. K'a fɔ n ɲɛna ne kɛ n dɔɲɔgɔn kɔni fɔ dɔ yala. N'o kɛra dɔrɔn u bɛ n hakili jigin funankɛnin nin na Umaru Nɛgɛba Tarawele kɔni e ɲɛ bɛ Bɔlɔkɔrɔ Sedu ka kalanden min bɛ Bamakɔkaw fɛ yen ko Seguba Sangare olu ka labilali senfɛ Ala ka hinɛ Toba Sedu Tarawele la a ye Bugunikaw ka Umaru Nɛgɛba a y'a gɛrɛ nin cogo in na o don Umaru Nɛgɛba fana bɔra baara la a taara sogo kɛnɛ minɛn 4 a taara o koɲɔgɔnya ka na da bara la a don Ala ka hinɛ Toba Sedu la Toba Sedu ko k'ale tɛna se sogo in ma barisabula k'ale ma sogo in faga ɲɛ dɔn kɔni kabiri o bɔra a la namara faama n tun ma ni ɲɔgɔnna donso ye fɔlɔ bana donsow ta ayi donso man ca ani ne kɛ aw de kan tɔgɔma kɔ banangula fan na ne ngula bantana kɔ den yɛrɛ nin da la fayiri sele tuma na min na an ka bɔ den yɛrɛ ni kɔ bila bilen da la ko an sigi n tunkun fɛ yi ala An bɛ foli ni tanto ni waleɲumandɔn o bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka di donsoya dɛmɛtɔn kelen kelen fɛn fɛn ni olu bɛ yen nin waati in na an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo association jigiya bulon sɛmɛyiri cɛbɛn kɛnɛ ka taa se Arakimali ma an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan i y'a dɔn k'a fɔ aw ka jɛmukan sanuma min ni donsobaw ye a waati ɲini arajo Arc-en-Ciel ɲɛmaayaso fɛ i y'a dɔn k'a fɔ nin ye o jɛmukan ye bi ni ka aw baro ni ka aw lanisɔndiya i y'a dɔn k'a fɔ n'an ye dɔ kɛ cɛkɔrɔba kunda an bɛna dɔ kɛ denmisɛnnin kunda Nin ye an ka funankɛnin dɔ ye ni Banikɔ ka don Banikɔ ka don k'a dɔn k'a fɔ a b'a la k'i débrouiller Dosokɔni juru wɔɔrɔ in yɛrɛ fana kɔnɔ bi ni o ye Yaya Togola a ye ni Fuseni Sangare u ye ɲɔgɔn sɔrɔlen min kɛ i k'a dɔn k'a fɔ Abijankaw fɛ yen o duman kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ an bolokɔrɔ yan an bɛ foli di i k'a dɔn k'a fɔ association jigiya bulon cɛdenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma yɔrɔ u tun bɛ Burukinakaw fɛ yen nin waati in na u tun b'an kan Bugunikaw fɛ yan Ni Ala sɔnna ma Sedu Konare an bɛ se k'a fɔ Mari Magalu a n'a ka cɛdenw vice présidente an bɛ u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo ka Lamini Sidibe sɔrɔ k'a fo le sage ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di donsoya sankɔrɔtabaw an bɛ aw fo aw ni sɛgɛ Surango n'i y'i sigi ka nin baara ninnu jateminɛ u ye baara ninnu coordonner cogo min na Burukinakaw fɛ yen ka ye u bɛ boliboli ni fɛn minnu na fɔli banna dɔrɔn u y'u kɛ sira kan u bɛ k'u kun kɛ anw fɛ Maliba kan yan o b'a jira k'a fɔ ko farafinna bɛɛ lajɛlen de ye kelen ye an bɛ u fo u ni dosokɔni animateur minnu tun bɛ yen an karamɔgɔkɛ karamɔgɔ Madani Ture an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo karamɔgɔ Seguba Tarawele yɛrɛ an b'a sɔrɔ ni k'a fo Surango a kɛra donso ɲɛnajɛ ye kosɛbɛ barisabula n bɔra k'o fɔ jɛmu kɔnɔ sisan karamɔgɔ Ali Konate Seguba Tarawele y'a gɛrɛ surɔ kosɛbɛ kosɛbɛ ɔ a taara sogo kɔni Sedu Konare i bɛ se ka sogo in suguya tɔgɔ sɛbɛn k'a bila commentaire la walasa n ka se k'a fɔ maaw ye a taara sogo faga ka na a kɛnɛ kan donsow caman tun bɛ yen kosɛbɛ donsow nisɔndiyara kosɛbɛ karamɔgɔ Seguba ka Alifuseni an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan Yaya Togola a ye min fɔ Fuseni Sangare ale ɲɛna ngɔnifɔlaw ɔ Fuseni ni ye i kɔni minɛtɔ kɔni i bolo la barisabula Yaya ye min fɔ i ye an bɛ jɛ ni k'aw lamɛn. Dansɔgɔ. I hakili to n kɔni na dɔɔnin na. Yaa jujala jumɛn Fuseni Sangare. Kana kɔni ɲɛ kelen kɛ dɔɔnin na. Ni juma kɛra k'i jugula dɔɔnin na. I b'i ka kanu na bankɔ o y'a yala. Dansɔgɔ. Kɔkɛjini Ayidara ja dosokɔni ka jugu dosokɔni fɔla ma nin don fo Fuseni sigilen bɛ yɛrɛ yɛrɛ nka Irekaw fɛ yen kɔni. Nin ye a filanin teri a baden n'a sinji. Yɔrɔ an ye Fuseni yɛrɛ lasɔrɔ ni dankɔrɔba in fɛ. Nin ye kalanden majigilen de ye. Yaya Togola kɔni ale fɛ kɔni min ma kɛ, i k'a dɔn k'a fɔ ɲɛngo ye, barisabula n'i tun y'a kɛ maa dɔ ye, ee Ala, kabako, a tun tɛ sɔn. Ayi ayi, barisabula a ye nafa min ye funankɛnin na, a tun bɛ bɛɛ gɛn ka bɛɛ mabɔ a la, nka ale ma sɔn o ma. A diyalen n ye kosɛbɛ. Barika. An y'a woloba tɔgɔ fɔ ɲɛ dɔɔnin na. Aramata denkɛ. Haruna Sitanɛ ka kalanden nin ye. Nkɔni bɛ ka fɔ min kunna, a bɛ donsokɔni nɔ, barisabula ale mɔna a la de ka bange a kɔnɔ, ka tila ka mɔ a kɔnɔ. A bɛ fɔ ale ma de ko nkɔni bɔnkɔnɔden. Ka maraka faamu a kɔni ma la. Ee kabako, a kɛra janto ye kosɛbɛ. Nin don Burukina, i ka dɔn k'a fɔ Kɔnɔwarikaw bɛ yiri kɔni. Ka Jabatɛ wele fa yɛlɛ. Barika a don magoɲa dalu la ka di a ma. O kɔfɛ, a barika ye ka ye ani i ka dɔn k'a fɔ maa camanw yira ɲɔgɔn na, minnu bɛ se ka kɛ sababu ɲuman ye funankɛnin nin ma. Nin don funankɛnin ninnu fara don ɲɔgɔn na, a kɛra misi misiko ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ deli ka gɛlɛn. Laɲinina dɔɔnin na. A bɛ kɛ tan de denmisɛnninya kɔnɔ, n'aw ye ɲɔgɔn kan, n'a sera waati dɔw ma, nɛgɛ kɛrɛfɛ kɔrɔ bɛ na waati min na, o b'a sɔrɔ aw kɛra ɲɔgɔn ma jigi ye kɔni. Yarɔ, Seguba Tarawele ani Amidu So tile kelen o de u ye ɲɔgɔn sɔrɔlen min kɛ, o bɛ yan bi. Ala sɔnna a ma, n bɛna tila sisan. Fuseni Sangare fana ye min fɔ lamini den ɲɛna dɛ. Ŋɔnifɔ kalandenw, a ye ɲɔgɔn minɛ, a ka kɛ ɲɔgɔn fɛ. E m'a ye, ni donso kalandenw ye ɲɔgɔn dɔn kungo kɔnɔ, wula kɔnɔ, olu mana jɛ o jɛ sigi, o jɛ ti fara. Ayi ayi, o jɛ fara man di dɛ. Mɛ ŋɔnifɔ kalandenw, n'aw ye ɲɔgɔn minɛ ka kɛ ɲɔgɔn fɛ, fɛn min aw bɛ ɲɔgɔn dilan karamɔgɔkɛw ta kɔfɛ, i b'a sɔrɔ dɔ karamɔgɔkɛ tun bɛ se fɛn dɔ la, ale karamɔgɔkɛ fana tun tɛ se o la. Ɔ mɛ ni aw kɛra jɛɲɔgɔnma ye, ɔ o fana bɛ se k'a sɔrɔ a karamɔgɔkɛ fɛ, o bɛ min fana sɔrɔ a karamɔgɔkɛ fɛ, aw fana bɛ se ni k'a falen ɲɔgɔn na kɛ. O taasiraw fana fɛ, i b'a ye aw fana bɛ kɛ don dɔ bannaw ye. E ma mabakaw ka kɔnɔba ye, a fu den jɛ lamini kɔnɔba, kɔnɔw ka kɔnɔ sɔrɔngo, a taara Burukina minɛ k'a k'a ta ye. Ka baba sakare wele, a barika bonya la lon jamana fa yala lon dɔrɔn. N'i ye don o don tɔgɔtigiba ye, ka don o don setigiba ye, a y'i muɲu ka sabari fɛn dɔ de kan. Sela ɲini na mana na ka ni sugu lɔ ne ko golamili tɛ sugu Ka lɔ. sɔn ka fɛn dɔ dilan karamɔgɔkɛ bangebaaw ka duwawu kɔfɛ kɔni. E m'a ye, karamɔgɔkɛw bɛ to sɔn k'a fɔ ko i ye jɛnna duwawu min na so, ko n'i nana kalanbulon kɔnɔ, ko n'i ye majigi fara i bolo la, ka sabali fara i bolo la, ko o duwawu min filɛ nin ye, k'i fana bɛ se ni k'o sɔrɔ karamɔgɔ bonda la. O bɛ sɔrɔ cogo di? Alimantɛri sarafu wele fa yɛrɛ cɛ k'a barika. O bɛ sɔrɔ i ka majigi n'i ka sabali. Yaa ju jumɛn fo jɛnɛ jangare ka maraba faama ko ɲuman. Majigi ni sabali ye kalandenw kalanden. Ka Momo Keyita wele fa. A bɛ fɔ o ma de ko kalanden wulantan. Faama bari Ayi, bonya la fa. E kɔni, i bɛ boli biribiribiri, mɛ laban foyi t'a la. Fa yala cɛ barika lolo Momo Keyita barika ka namara faama sɔn dalasi 6000 ka bɛ sɔn fa dalasi 3000 la. O kɛra. Ka e fana sɔn dalasi 6000. Fuseni Sangare, ni jigiya kɛra k'i bolo k'i sugulɔ dɔɔni ka sofɛri Jabatɛ ko ɲuman lɔ k'a barika kanu na ala lolo. Koyetini Hayidara, ne ma deli k'a fɔ e ye kumaso in kɔnɔ yan, n tɛ sɛgɛn, n tɛ ɲinɛ. A barika telefɔni kura la fa Fuseni Sangare fɛnɛ. N ko ni kanu ma ɲɔgɔn sɔrɔ dusukun na dɔrɔn, jigi in tɛ se ka banban. Ne bɛ ɲɔgɔn na sa ni jigi. Ala, ni ye Haruna Sitanɛ ye, Fuseni Sangare karamɔgɔkɛ Haruna Sitanɛ. Alimandɛri sigilen sigiyɔrɔ wɛrɛ Fuseni Sangare jeliw sigilen sigiyɔrɔ wɛrɛ sa n'i kɛra kɛ kɔnɔ di fa ne b'i laɲini na dɔɔnin na ni duman kɛra kɛ k'i jugulɔ dɔɔnin na. E ma ye, ne kalanden kɔnɔ ye, a sɔnna ka majigi, a sɔnna ka sabali karamɔgɔkɛ nɔfɛ, ni o ye Haruna Sitanɛ ye. E ma ye, karamɔgɔkɛ bɛ duwawu la ye don o don. I ma den kelen bolo ka mɛn ko n kelen b'an bolo i ma juru ka mɛn bala Ni Fuseni sira ɲɛnɛ bi, sini Haruna Sitanɛ ɲɛ bɛ bilen. Ni malo falen kɔ. Madu Sangare ka ye, an b'i fo. Ni walo ni walo. An ma fɔ e ye ko denmisɛnninya tɛ mɔgɔ tiɲɛ. Kɔ jara kɔ belebele loma kɔnɔ. Sega Keyita dankɔrɔba in, i ni ko i dan sɔgɔ. Fuseni t'i kalikan fɔ n ye bi tilegan in na, e b'i bolo la, i minɛna. Ne la jurujugu fɔtɔ ye sa. I y'a ka cɛjuru 6 in b'i kana. Cɛbakɔrɔba mana san 30 ni san 5 balo. Namara fama yɛrɛ fana sigilen bɛ yan bi, n bolo fana fana talen don fana ni k'a ɲɛsin fana ma, hakiliw bɛɛ lajɛlen talen don bi ni k'a da i kan. E t'i kalikan fɔ. I ka hɔrɔnya la fa, o y'a ye lolo, i ka hɔrɔnya la fa, o ye adamadenw fana ye. Ni hɔrɔnya ko don, o banna Fuseni fɛ yen pewu. Fuseni ye hɔrɔn ye, bunadamaden jɛɲɔgɔn don, ladiri don, kankelentigi don, barikatigi yɛrɛ fana don kɔni, an b'a fɔ k'a ni ko Aramata denkɛ. Fuseni Sangare. Haruna Sitanɛ, a b'i bolo jumɛn ma de? N bɛ bɔnɔ jeliba fo. Jelikɛ kan duman kɔni, jelikɛ in kan ka di n ye ko ne ko k'a ni ko k'a dan. Faransi momo fɔ n ye, i ka maraka faama fɔ n ye, kebila fakɔrɔbilen i b'o fɔ n ye, i bɛ kebila fakɔrɔbilen dɔn. Yakuba Berete de ko don prince. Karamɔgɔ jeliba i ni ko e dan sɔgɔ ni ta ni bene. Arajo ye Arc-en-Ciel ye ka bɔ Bugunikaw fɛ yen. Ya, an b'i ka baro bila nin yɔrɔ in na yan. An bɛ foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, an b'a di kanubaa ni ladiyabaw ma. Ni y'an selen moriden kalatigi dɔ ma kɔni, tiɲɛtigi dɔ kɔni, Azizu Dawane kɔni, Fuseni Sangare selen de laminidenni ma nin ye tan. Alibaharu kɔni, Serifukɛ tana cɛnbali kɔni, Kɔnɔwarikaw fɛ yen kɔni. Moriden cɛ fɔlɔ ye mori. Muriden yafaro don min na, muriden kɔnɔ duman dɔ wele. Muriden cɛ fɔlɔ ye mori. Murikɛ kalatigi ko muriden lamini ne wulala. Fuseni Sangare kalatigi ni kalatigi yɛrɛ fana tɛ kelen ye. Muriden yafaro don min na. Ne m'a fɔ ye n ko morikɛ yɛrɛ fana ni kuranɛ kalanna tɛ kelen ye. N ma deli k'a f'i ye fana n ko kuranɛ kalanbaga in fana ani morikɛ yɛrɛ fana tɛ kelen ye. Ala tɔgɔ in sɛbɛnbaga yɛrɛ fana ni morikɛ yɛrɛ fana tɛ kelen ye. Karamɔgɔ Alvin Puro nin b'i fo, e dan sɔgɔ ne ko. Moriden cɛ fɔlɔ ye mori. Abila i bɛna nɛgɛ la, Fuseni mɛ dɔgɔnin fana fɛ. N'a kɛrɛfɛ moriya ye kɔrɔlen dɔ ye manden yan, i n'a fɔ bamanan baara ye kɔrɔlen dɔ fana ye manden yan cogo min na. Ko muriden yafaro dɔ bila muriden lamini wala. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, n'i ye diɲɛ somakɛba o somakɛba ye, i bɛ taa sɔrɔ moriden kalatigi dɔ de b'a kɔfɛ. N'i ye diɲɛ morikɛba morikɛba ye, i bɛ taa sɔrɔ somakɛ dafalen dɔ yɛrɛ fana b'a kɔfɛ. Dɔnni b'a man ca. Nɛgɛ kɛrɛfɛ laminiden nin ye mori ye. Kɔlɔsi man dɔgɔ dunanci la Fuseni. N ka kɔlɔsi dɔ bolila funɛnkɛnin nin kan. Serifukɛ in kɔni. Fa Sangare, Madu Sangare ka fans club président, ne kɔrɔkɛ, a y'a bila u kɔlɔsi la. Muri ka ca kaliwa to muri maɲa muri de lamini. N bɛ k'a kɛra k'a fɔ morikɛ min ko fɔ nin laminidenni don dɔ moriba don jamana in kɔnɔ yan, farafinna yan kɔnɔ. Zawagati gindotigi kɔnɔ. Ala dugulen tɔgɔ bɛ min fɛ kɔni, Kɔnɔwarikaw fɛ yen, n'a tilara ka kɛ ne badenkɛ fɛ Fuseni Sangare, ka tila ka kɛ Fuseni Sangare nɔfɛ mɔgɔ bɛɛ fɛ. O morikɛ in de ko don bi tilegan in na, ko ne ko k'a ni ko. A barika ko fila la namara faama ye, a kun nafolo a n'a kɔnɔ dalilu. Moriden faamaden, moriden cɛ fɔlɔ ye. Sega ko k'a bɛ Badugu Mameri ka fans club maa bɛɛ fo. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sajola k'a ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, ni moridenw ko fɔra, a bɛ ne hakili jigin moriden cɛtigi dɔw fana la, i n'a fɔ laminidennin kɛ Bugunikaw fɛ yan kɔni. Ne ka sɔgɔmada kelen morikɛ bɛ yan, Segu Samake. A n'a karamɔgɔkɛ Adama Jakite ka bɔ Tulakaw fɛ yen. Lɔnnibaa man ca. Kalajan Tijani Jakite, Marinakaw ka doni n b'i fo, Marinakaw ka tile, Marinakaw ka su cɛ kɔnɛ, ko ne ko k'a ne ko Tijani Jakite kɔnɔ. An bɛ lamini dennin fo ka farafinna mori bɛɛ lajɛlen fo a tɔgɔ la bi. Kabako. Jatigi kwari lamini ni jɔbɔrɔ ni ma dun kan. Dansɔgɔ. Lamini ni wulɔ. A ye dɔ fara partager Ka don kaliwa ni n ka kaliwa kɛ cɛden in fana ye. A ka écran taboter kosɛbɛ bi, an b'aw bɛɛ fo ni kunsa farafinna ka di kojugu. Nin y'a tile joli ye i bɛ kaliwa la lamini. Kaliwa morikɛ kɔni, ne m'a fɔ ye n ko moriden bɛɛ ti don kaliwa la. Caman bɛ maaw ka wari minɛ ni k'a bila u kun, k'aw sigi k'a fɔ k'u bɛ don kaliwa la, a tigiw ye wala u ti don, u tɛ kaliwa yɛrɛ dɔn. Ne m'a fɔ ye n ko mori A wele lajinɛ ka mana kɛ lajinɛ janjo yali la. Mori caman bɛ yen, caman bɛ yen, u b'a fɔ k'u ye moriw ye. Nɛgɛ kɛrɛfɛ n'u y'a dilan k'a d'i ma, hali ni a y'a sɔrɔ u karamɔgɔkɛ ye min d'u ma ko tiɲɛ don, ni su kora, ni jour yɛrɛ sera, morikɛ jogo yɛrɛ de b'a tiɲɛ. Morikɛ min ma sɔn o ma kɔni, an b'a sɔrɔ ni ka a barika laminidenni ye kɔni. Nɛgɛ kɛrɛfɛ kanu ye fɛnba ye. A tilala ka an bolo di ne kɔnɔ n'o ma dɔrɔmɛ kelen mɔ dɛ. Laminidenni ni so. An bɛ yen n'o masaka kalanden Musa Dunbiya, an b'a sɔrɔ ne k'a fɔ bi tile kɛ in na ko ne ko k'a ni ko k'a dansɔgɔ. Nakun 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 de saraka. Bi tile kɛ in na, foli ni tanto ni waleɲuman dɔn, o bɛ kɛrɛnkɛrɛn k'a di émission dankun kɛnɛ kanubaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Yɔrɔ k'a fɔ namara faama yɛrɛ fana fɛbaw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Minnu b'an nadiya, an b'u kelen kelen bɛɛ lajɛlen fana sɔrɔ ni k'aw fo. An yɛrɛ fana kanu bɛ minnu dusukun na, a ka d'u ye ni k'an nadiya, waati de ma se fɔlɔ, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Nka foli belebeleba, o ye donsow de ta ye bi tile kɛ in na. An bɛ donsow sɔrɔ ni ka u fo, ka domaw sɔrɔ ka u fo, an ka kɔrɔlen lafasabaw fɛn fɛn bɛ yen, an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnen di u bɛɛ lajɛlen ma, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko Mali dɔrɔn tɛ, farafinna kɔnɔ ani Mali farafinna den minnu bɔra ni ka t'u sigi farajɛla, hali sini n'u bɛ manden kɔrɔma in nɔfɛ, ni manden kɔrɔma in ka d'u ye, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo. Karamɔgɔ Berete, n b'i fo, i ni ko i dansɔgɔ. Ni o fɔra, o b'an hakili se dankɔrɔba dɔ ma. I ka dɔn k'a fɔ an ka moriden kalatigi dɔ bɛ faransikaw fɛ yen, Adama Jabi, a b'an hakili se dankɔrɔba in ma, ko ne ko k'a ni ko ka dansɔgɔ. N'an ye Adama Jabi sɔrɔ ne k'a fo faransikaw fɛ, a bɛ an hakili jigin Banjuguba Ɲagate fana na. An bɛ dankɔrɔba in fana sɔrɔ ne k'a fo, ka foli di Fatumata Sidibe Fatima, an b'a sɔrɔ ne k'a fo faransikaw fɛ, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen k'a di an kanuba n'an lafasabaw fɛn fɛn ni olu bɛ yen, Mɔ Keyita ninnu, an b'u bɛɛ sɔrɔ ne k'aw fo, ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta k'a di ba mun den bamanan Bɔkari Jara faransikaw fɛ Evry 91, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen ye a ta ye bi. Ka Yakuba Berete Prince, an b'a yɛrɛ fana sɔrɔ ni k'a fo ni waati na faransikaw fɛ, italikaw fɛ, an kanuba n'an ladiyabaw caman caman camanba bɛ yen, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka u fo, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Nin tun ye Fuseni Sangare ka nɔrɔbila ye, a tun ye min fɔ k'a fɔ laminidenni ale ɲɛna nɛgɛ kɛrɛfɛ ani Bayaden Madu Sangare, an bɛna se ɲɔgɔn ma. Nin ye a ka duman kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ fana a ye min kɛ colonel Madi Kama Jawara ale la, ka bɔ Kingin Jawara la. Madi Kama Jawara min ni a ɲɛna Madu Sangare ma kosɛbɛ, Madi Kama Jawara min faamaya ma a fili a yɛrɛ ma, a sɔnna anw ka manden kɔrɔma in na, ka sɔn donsow la, ka sɔn somaw la, ka tila ka sɔn donsonkɔnifɔw yɛrɛ fana la. A barika ye Bayaden Madu Sangare penipeni ye a tali la ni k'a da a kɔ la. A barika Madi Kama Jawara yɛrɛ fana ye lonko don Bakari Sangare namara faama yɛrɛ fana ye, ka sababuya kɛ Madu Sangare yɛrɛ. An bɛ Madu Sangare, an b'a sɔrɔ ni k'a fɔ a ka denbaya la nin waati in na. An b'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo. Dusukɔnifɔw fɛn fɛn bɛ yen, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo nin waati in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ dankun kɛnɛ kan. Madu Sangare ye min fɔ, an ka jɛ ni ka o lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Ewe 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 ibi mongolomba kabako nɛgɛ kɛrɛfɛ y'a dɔn arajaban kalo bɛ k'a jɔ yɔrɔ. Nin ye kunnafoni ye min ni a bɔra Kɛɲɛ Alasani, Alasani Dunbiya ale yɔrɔ kɛra k'a fɔ ka bɔ Kɛɲɛkaw fɛ yen, bulonda kalifalen bɛ min na bi. A ko k'a kɛn bɛ ka wele bila Buguni a n'a nɔgandugu dɔnnibaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. A kɛlen bɛ ka wele bila an ka kɔrɔlen lafasabaw, komatigiw, somaw, komatigiw kanubaw, jinɛtigiw yɛrɛ fana kanubaw, fɛn o fɛn donsow, k'an bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn sɔrɔ. I ka dɔn k'a fɔ Kɛɲɛkaw fɛ yen, janvier kalo tile 9, janvier kalo tile 9, o ye Kɛɲɛkaw ka laadala sanyɛlɛmaba min ni a bɛ kɛ ni o y'u ka kɔmɔkoba nin ye. Ɔ Alasani ko k'a kɛn bɛ ka wele bila bɛɛ ma, k'an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ni ka taa ni sanyɛlɛma belebeleba in kɛ ɲɔgɔn fɛ Kɛɲɛkaw fɛ yen. An bɛ foli di Kɛɲɛkaw ma, an b'u sɔrɔ ni k'aw fo. Mangurun komatigiw don, Charlot komatigiw don, san kɔnɔ siɲɛ kelen u bɛ nin sanyɛlɛma belebeleba in, u b'a kɛ ka wele bila bɛɛ ma. Yɔrɔ a kɛnɛ kan, fɛn camanw bɛ kɛ a kɛnɛ kan. Ɔ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. An bɛ Amadu Sangare denkɛ Adu Sangare Vieux, an b'a sɔrɔ ni k'a fo nin waati in na. Vieux, hali n'i ye kuma na, an t'a mɛn quoi. I bɛ micro datugu, i bɛ se ka lamɛnniw kɛ. Jɛmukan mana ban, ni min bɛ yen, i bɛ se k'a ɲɛfɔ an ye quoi. Ani ko aw dansɔgɔ Manden ni Wasolo donso. Jawura di yaburundo iɲula kuma na ɲiso aburuburu bɔlen wɔrɔ nkalon bɔtɔ dɛ buruburu le koma ye anba buruburu le dibi kɔrɔ di ne wale jɛbɛ na badu buruburu bara bɔ mamiri bara bɔ i ma dun nba buruburu bara bɔ kɔnɔni bɔtɔ buruburu le koma ye anba buruburu bara bɔ wɔrɔ nkalon bɔtɔ dɛ. Buruburu bɔlen wɔrɔ nkalon bɔlen sugole ma. Lɔmɛnɛ dibi yɛlɛma buruburu bara bɔ kuma jɛnɛ tigi dɛmɛna buruburu bara bɔ mali kama bara bɔ ka bɔ kingi jawara bulo denkɛ ɲɔgɔn la jamba a buruburu bara bɔ wɔrɔ nkalon bara bɔ gamani na kan bɛlɛ la kɔnɔ kan buruburu lɛ nɛgɛ kɔrɔ di. Ee tigɛlɛ tigɛyɔrɔ buruburu bɔlen wɔrɔ nkalon bɔ ka ye. Hey! Buruburu le koma ye yanba buruburu le dibi kɔrɔ di so. Jandugu kaba ko barika jama buruburu bara bɔ wɔrɔ nkalon bara bɔ. A furufuru bɔlen ko madenw mɔ kan. Sɛnɛ fani mɔgɔ yi la ma buruburu bara bɔ i bolo Falikɔ. Ale denkɛ ɲɔgɔn la kaba kɔnɔ. A furufuru bɔlen ko madenw mɔ kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ komatigiw bɛ fo. A buruburu bara bɔ boje bɔtɔ. An ka karankaranbatigiw Muriden kala den ɲɔgɔn la gosi ɲaga tɛ cɛ buruburu. ani komasuruku tigilamaw, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo bi tilegan in na, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ ko suruku. Buruburu le koma ye wa buruburu bɔlen. Buguni mara kɔnɔ yan, an ka kumatigi dugukɔrɔbaw fɛn fɛn bɛ yen, an ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen y'u bɛɛ lajɛlen ta, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u Buruburu dansɔgɔ. koma ye fanba buruburu bara bɔ. N'o fɔra, a bɛ n'a hakili jigin jigakɔrɔ siw la kolakaw kɔnɔ, danfin komatigiw ni musokɔrɔ komatigiw kɔni, ko ne ko k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ. An bɛ soma fo, k'a ka kankɔrɔ sigi fo, ka jalanfanw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo yen. Buruburu le koma ye a do buruburu le. Yarɔ, n'i ye ko la fɔ, i ye ko la ni ɲɛnu ma kɔnɔ surukula bɔribugu Cɛbugu nɛgɛ kɛrɛfɛ, i ye ninnu kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɔ. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an bɛ taa sikɔrɔkaw fɛ yen bi tilegan in na. An bɛ sikɔrɔkaw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo. N'an ye sikɔrɔkaw fo, an bɛ bɔlɔkɔrɔkaw fo ni ka jinɛkaw sɔrɔ ni k'aw fo yen bi tilegan in na. Dununba komatigiw kɔni, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dan. Sabu dibi bili sabu buruburu le dibi kɔrɔ di. Toro banba yirijugu fɛrɛ tigilamaw kɔni, an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'u fo. Bɔlɔkɔrɔ keriba bɔnnaw, k'u bɛɛ lajɛlen ni ko k'u dansɔgɔ bi tilegan in na, k'u danfara. Sukɛlɛ komatigi ni sandɔn komatigi ni kalodɔn komatigiw kɔni. Ane de yaban. N'an taara wasolon kun kan, a bɛ na hakili jigin Sita Mamira Lasinɛ denkɛ kɔnɔ, ale kelen pe ni kumasuruku 16 de bɛ taama ɲɔgɔn fɛ jinɛ koma kɔnɔ. Ne wale jɛbɛ na banba. A furufuru bɔlen komadenw bɔtɔ, saya sirabatigi ni nɛrɛkɔrɔbatigi fara ni jinɛtigi, an b'u bɛɛ lajɛlen, an b'u sɔrɔ ni k'u fo yen. Ya dila bɔtɔ. A n'a dɔgɔninw kɔni, ee Ala tagana kabako. Soma yɛrɛ kelen di dɛmɛna banba buruburu bara bɔ nili kɔrɔ bɔlen. Ne ye fila filala, ne ye filakɔlɔnkaw ka Musa ye, ko ne ko k'a dumuya fakɔli kuma ni fakɔli d'a ma. Buruburu bara bɔ saya dila bara bɔ. Jɔnmini na kan bɛɛ sababu jɛma buruburu Furufuru bɔlen komadenw bɔtɔ. A furufuru bɔtɔ komadenw bɔlen. Ewe mɔngɔlɔnba. Nɛgɛ kɛrɛfɛ ni nin tana ye. Dɔw ko ko marasa, dɔw yɛrɛ fana ko ko janjo. Ee jaba yɔrɔ i ye n bila taa lamɛn bolo. Kabako. E ma janjo fɔ kan ye. Kabako. Min ye sulani min bɔlen le. Dansɔgɔ. Dansɔgɔ. Yaa jɛgɛla jabaro mana sa fo kan. Nɛgɛ kɛrɛfɛ nin fɛn fɔ kumatigiw ye yɔrɔ min, o b'a sɔrɔ i ye sukɛlɛw caman kɛ ka walidenw na tila yɔrɔ caman, walima i ye ko bilennenw caman nɔ suma. Ne y'a fɔtɔ ye nɛgɛtigi kun sɔrɔsikɛ, i ye kɛlɛjuguw caman kɛ ka b'o kɛlɛ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka n'i sigi ne jurusen ninnu de bɛ taa ne k'i la tulonkɛ. Wasolonkaw ka sabula kɔnɔ de man kan ye. Baya den Madu Sangare peni peni kɔnɛ koma siba nɛgɛjugu cibaga i y'a mana taa fɔ kan dɛ. Masa Musa Faransikaw fɛ yen ne ko N'i ma bɔ i sa bolo n tɛ mana taa f'i ye. Masa Musa i ni ko, i ni ce kunun ko, i ni ce bi tuguni Sumaworo. Dansɔgɔ. Wa min ye Sudan min balo le dɛ. Tadi denkɛ bɔ. Kanu ka mɔden ko jawɔ. Ka bɔ Kingi Jawara. Nbari kama Jawara. Ka bɔ Siliman Dabɔrɔ. Nbari kama Jawara. Fununkɛ min bɛ ka baara kɛ faso fana ye. Ka na kalan kɛ ka kɛ commandant ni sɔrɔdasi commandant ni fa ye kabako. Bari commandant ka siya dɛ. Sɔrɔdasi commandant man ca. Commandant bɛ kɔri fɛnɛ. K'a ni ka mɛlɛlo ko sɔrɔdasi commandant. O nɛgɛ ci ba ye koyi n bɛ janjo ɲɛ kelen k'i ye. Nin ye karafe, nin ye marasa ye. Ni ne fɛn wɛrɛ man kan, Mandekaw ko ko janjo. Fɛn min tɔgɔ bɛɛ ye. Ayi, bɛɛ dɔn fɔli tɛ, bɛɛ n'a ma kan. Jawuya fɛn dɔ i ni sun. Jɛnɛbɛ ko ne daba kumala dɔ dan ko wolo kelen i ni su. Kungo dun ni yebaga balo ye. Kungo dun ni yebaga balo i ni su. Kabako diri mangolomba. Foli ni tantu ni waleɲuman dɔn, an b'o di kanuba ni ladɛbaw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Dusukun kanubaw, an bɛ aw bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni ka aw fo. I ka dɔn k'a fɔ nin ye Madu Sangare Baya den pini pini a ka nɔrɔbila kɛrɛnkɛrɛnnen, a ye min kɛ, i ka dɔn k'a fɔ Madi Kama Jawara ale la, i ka dɔn k'a fɔ nin tun y'o nɔrɔbila ye. Seguba Tarawele Arakimali maaw ka jɛrɛjɛkuluba kurumo karili senfɛ Bamakɔkaw fɛ yen Saba terrain na, a n'an ka morikɛ dɔ ye ɲɔgɔn sɔrɔ, Amidu So tile kelen mori, Basanden Toro, Basanden Doni. Yɔrɔ k'a fɔ morikɛ min ni a ye yɔrɔ man ca, n'a kuma yɔrɔ man ca, n'a kɛwale ka bon ni a yɛrɛkun ye, o Amidu So, k'a fɔ ani Seguba Tarawele u ye ɲɔgɔn sɔrɔ nin don Saba terrain na. Nin don a ye filimu ban de pep. Nɛgɛ kɛrɛfɛ, an ka jɛ ni k'aw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. Seguba Tarawele ye min fɔ a ye. Bɛɛ t'a lɔn kabako fɛn jugu. Amidu, Amidu, tile kelen morikɛ o. Amidu bɛ min, nakamu bɛ min, i ma dunun ka mɛn wara mankan ye kosɔn. A sun. Nin don Seguba Tarawele a ye Basaden doni laɲini kosɛbɛ. Kadi o. Nin don a ye fantanw jigi ani bantanw jigi Ne bɛ fɛlɛ. ani falaw jigi, yatimɛw ka dagaba. Nin don i ka dɔn k'a fɔ a y'a laɲini kosɛbɛ. Tarawele za wagati gindotigi kɔnɔ. Muso tamasilatigi ye kɔrɔnɔ. Nkanula ye. Ne I ma prince. ŋɔni ka mɛn wara mankan ye Amidu So jɛnɛŋɔni ŋunuŋunu ka ɲi kɔrɔnɔ. Ne ye prince ye, Yakuba Berete ka bɔ Faransi kaw fɛ yen. Ko ne ko k'a ni ko k'a dan sɔgɔ. Alasani Dunbiya. Jɔnni y'a Fakɔli fɔ? kuma ni Fakɔli daba. Jɔnni y'a fɔ? Kɛɲɛkaw ka doni kɔnɔ. Morilu ye o. Mamadu ye o. Nasa Meri denkɛ. Mamadu Ko ne ko Jaabi. k'a ni ko k'a dan sɔgɔ. Jaabi ye o. E ma mori ye wa? Amidu ye nin. Denmisɛnnin Amidu ye i ma ŋɔni ka ma wara mankan ye Amidu so ŋɔni ŋɔnɔ. Ne kɛrɛfɛ an ka taa morikɛ ni nafa nɔfɛ morikɛ min sɔnna ka ko to ala ye ka ko dilan ala yɛrɛ fana ye Jɔnni ka ɲi wara ma Amidu so de ko don bi tile Amidu so ŋɔnifɔw jigi ani animatɛriw jigi kɔni ko ne ko k'a ni ko Yakuba Berete Prince kow bɛ bolo jumɛn ma bi ne dɔgɔnin Faransi kaw fɛ masakɛ den tɛ masakɛ den min kɔ kɔni o Prince de ko don ko ne ko k'a ni ko e ma nka ma jinɛ fɔ tile kelen mori Ala ka tunga ɲɛ Ala ka tunga ɲɛ malaw ma ne ka turabutigi dalen bɛ kɔlɔkɔkaw fɛ yen ne ka dalufin kiriri tigi dalen bɛ kɔlɔkɔkaw fɛ yen kɔlɔkɔkaw ka Amadu kɔni ko ne ko k'a sangare bari k'a sira bɔ so kɔnɔ ko jɛnɛ mankan ye parikaw subankɔnɔ ŋunu karamɔgɔ Sakɔrɔ an ye dɔnnibaa kelen min dɔn kɔlɔkɔkaw fɛ o y'ale de ye Amadu Sangare kɔni funankɛnin fitinin ne m'a fɔ yen ko dɔgɔya in tɛ lɔnni na wa Dunun ka ɲi wara ka yɛlɛ fanjugu Jɛnɛ ŋɔni ka ɲi wara ka yɛlɛ fanjugu Yɔrɔ jigiya bulon ka festival sera ni ala sɔnna a ma san mana yɛlɛma sisan marisi kalo tile 7 tile 8 ka taa kuncɛ tile 9 na bamakɔkaw fɛ yen palais de la culture la Tarawele nin jurusen in de bɛ funankɛninw bɔ nin bɛ dɔnnibaw yɛrɛ fana bɔ ɲɔgɔn ma kɔnɔ Asan den Bali Asan den Kurugasa kelen ko ne ko k'a ni kɔ ko ne ko k'a so a barika lon caman ni morikɛ ɲɛ ko ne mago b'a la Bugunikaw fɛ yan barisabula k'a kun b'an bɛ Bugunikaw la kojugu Segu n bɛ fɛ morikɛ ye a kana ka ala kama ala deli dɔ kɛ Bugunikaw fɛ yan o de tun man ye Amidu So kɔni tile kelen mori kɔnɔ ee ala an tɛ taa Gabɔnkaw fɛ yen bi tilegan in na Ayida Buware bɛ yen ko ne ko k'a ni ko Jalo ni Jakite Siribe ni Sangare Wanjala minɛ minɛ kɔnɔ ni Fabele kɔnɔ kɔnɔ min ma su dun fɔ ɲɛnama ne kɛrɛfɛ ne m'a fɔ yen ko musoya ma ko tiɲɛ wa musolankolon de b'a fɔ ko musoya ye ko tiɲɛ n'o tɛ musoya ma foyi tiɲɛ n'o tɛ Ayida Buware ye wa Gabɔnkaw fɛ yen Libreville ko ne ko k'a Amidu ne ka dun nin fɔ jɔn fana ye ko n da bɛ jala la ko n da b'a la ko n da bɛ sunsun na ko n da Dramani b'a la. Denkɔrɔ na kan teri wele a tɛ siran na Dramani Denkɔrɔ wele kan taa den di baro den denmisɛnninw ka alalatigɛ in dɔ wele kan bolo ɲɛnama minɛ Dunbiya ale de tɔgɔ tun ye namara faama bolo kumaso in kɔnɔ a ko ɲɛnama minɛ kɔnɔ hali n'a bɛ degun kɔnɔ Segu nka a man kan ka ɲinɛ a kɔ ne ka nɛgɛtigi kɔnɔ ale de ye namara faama sɔn mobili Segu ale de ye Yaris kura kelen san k'a di namara faama ma taa den ni baro de ye Dramani Dunbiya dɛkɔrɔ kɔnɔ ko ne ko k'a barika Gosu Kalilu Berete légendaire kalakisɛ a tununna a ɲɔgɔn wɛrɛ tɛ bange dugukolo in kɔ kan tuguni ayi ne m'a ɲɔgɔnna wɛrɛ ye fɔlɔ dɛ Lala ni Habi denkɛ Baro a barika dankɔrɔba in ye wulada kelen baro kɛko kelen 1,800,000 kana wale ɲuman ka bere n'a ɲɛ Gawusu Kalilu Berete Lala bi légendaire kalakisɛ ɲɛnakaw ka mɔgɔ faga marteau ka di furu n'a kanu kɛ ne Amidu So i kɔrɔkɛ de ko don o tununna ne la ne t'a dɔn n b'a kɛ cogo min na tuguni Basande ɔ Fakolakaw ka sucɛ y'a kun bɔ Fakolakaw ka ɲaguma bibi an b'a fɔ ye ko cɛwule ko ni subaga tɛ ko mɔgɔ gansan tɛ wa Yakuba Berete Prince Tarawele Kɔfɛntini Hayidara o Prince ko k'a bɛna ko kɛ namara faama ye ɲinan aa walahala fɛn fila ko hami de bɛ namara faama na k'a b'o fɛn fila olu ɲini a kɔnɔ an ko a ma n ko san kana yɛlɛma o de duman ye n'o tɛ dɛkɔrɔ n'a mobili min di yan manuel an ma se k'o boli kabako yanni ne k'i wele min mɔkɛ fana wele ne de ko a ma n ko automatique de ka di n ye aa o don kayekaw ba automatique o de duman ye n'i ma furu mɔkɛ ka so k'i ma furu diya kɔnɔ a ko ko n fana ka dugukolo fana ɲini Buguni mɔgɔ ma yɔrɔ la kɔnɔ ko k'o prix fana fɔ a ye Yakuba Mariko Prince an y'a bɛɛ fɔ a ye a bɛɛ lajɛlen bɛnna 640 000 Yatimɛ min furu ne m'a fɔ ye n ko sɔrɔ tigi ka ca kari tigi man ca wa o t'i da dɔn ɛ Fuseni Sangare ne tora kisi la o a salen ko u ko ko n'a mɔdenw ye to dun mɔgɔ min ka so k'u kana fɔ ka barika ko barika dalen kɔrɔ don Fuseni ne tora o kasi la n ka fɛn f'i ye Gawusu Kalilu lala bɛ binnen kɔrɔ kɔ ni Ala nana cɛbilen paripari subaga tɛ mɔgɔ gansan dɛ Amidu Prince ni Ala nana o di ne aa Amadu o tɛ Ala tanu so Fuseni tun ye forme bila dɔɔnin a tun bɛ waati dama dɔɔnin bɔ namara faama tun bɛ fɛ ka forme bila dɔɔnin bari sabula n tun ɲɛ tɛ mɔgɔ la mɔgɔ i bɛ min e ala a kana to an ka taa kaburudo la sa ka taa an sigi ka kisi Amidu So ne ka kan ka ŋɔni f'i ye dɔɔnin Amidu So ni ŋɔni ka kan Basanden doni kɔnɔ ani ŋɔni ka kan Basanden tile kɔnɔ ani ŋɔni ka kan Bubu n'i ye ŋɔni fɔ tile kelen mori ye o ne ka kan ka ŋɔni f'i fana Ani Amidu So an ye sirakɔrɔlen janto kɛ ɲɔgɔn fɛ a barika o don dankɔrɔba in ye ka taa Buguba janto kɛ ɲɔgɔn fɛ o don a barika dankɔrɔba in ye Basanden doni tɛ siran morikɛ min ka kuma man ca kɔnɔ morikɛ min ye yɔrɔ man ca kɔnɔ I bolo saba tɛrɛn kunna kosɛbɛ bamakɔkaw fɛ yen kɔni Amidu n bɛ foli kɛ jɔn ye Dramani Dɛnkɔrɔ taa den ni baroden ko fura bɛ min bolo ni ɲɛ fura b'a fɛ a wulila yan e ma bɔ a kalama a kɛra ten ka t'i burankɛ sanga fo n'o ye buramuso ye a y'o kɛ jigiya bulon tɔgɔ la siga t'o la k'o kɛ somadenw tɔgɔ la o kɛra k'o kɛ donsow tɔgɔ la o kɛra k'o kɛ animatɛriw tɔgɔ la o kɛra Dramani Dɛnkɔrɔ ni su phénomène i dansɔgɔ ka mɔbili di ne kanukɛ ma n furukɛ banjo ka tilen di Bakari Jalo ma ka namara faama yɛrɛ fana sɔn ka madan ni Ture n'a furumuso sɔn o kɛra k'o k'a ka conseil principal ye Tarawele ka dɔ di ne kanukɛ ma furukɛ baba Sibi ni sɛ Dramani Dɛnkɔrɔ ni su wale ɲuman in ma kɛ ninnu ye dɛ a kɛra anw kɔni fɔ siga t'o la Na ne ka fulakɛ wele Yusu Sidibe Sidibe décor Faransikaw fɛ yen bi tilegan in na n bɛ funankɛnin fitinin dɔ wele Yusu Sidibe turabu tigi kɔnɛ ani nafolokɔrɔ tigi kɔnɛ Mumuni kɔnɛ aa tile kelen mori ne tigɛ biri n'an ye n tigɛ fitiri Mumuni wale kɔnɛ a barika kanu ta ɲuman kɔrɔ man dɔ kura kɛ kun ale de kɛra ne ni n dɔgɔnin fɛ Fuseni Sangare kɔnɛ Fatumata Sidibe Tura karantire 1000 bɔ k'a muso yɔrɔ tinkalanba muso yɔrɔ muso mansa Segu b'a wale fɛnw na fulamuso nɔrɔma kɔnɛ ti laada wuli fulamuso tiɲɛtigi kɔnɛ wasolon dugulen den Sidibela ko ko barika ɲɛ kɔnɛ ko k'ale ko manden kɔrɔma kanuba dɛ eh Amidu ne ka kan ka ŋɔni f'i ye kɛ ne ka kɛrɛfɛ ne m'a fɛ anw ka manden kɔrɔma in bari ba a kanubaa minnu bɛ jamana kɔ kan n'olu bɛ jamana in kɔnɔ A furuso yan yan fana. wala anw tɛ sɛgɛn o Mumuni Sidibe a barika Mumuni kɔnɛ a barika lolo ninnu ma Segu b'a Fatimi Sidibe a barika lolo a ka di ne kɔnɔ ye n bɛ fɛn min fɛ diɲɛ kɔnɔ Ba Sidibe fila a barika dodo ka Amidu ɲɔgɔn ko bange Fatimi Sidibe kɔnɛ n ka ne ko k'a muɲu ni sɛgɛn kɔ Fulamuso nɔrɔ lajɛ wa o ye min kɛ fulamuso tiɲɛtigi kɔnɛ i bɛ fɛn wolo min Fuseni a ko ko ka bi d'a ma dɛ ka di ni su a n'o tɛ n tun bɛna fɔ sisan ko masadun fala ye i ka di n k'a bɛ masadun fala ye dun dɔn ka nɔ ye ni min b'a fɔ ko sumara tɛ nadiya ko datu tɛ nadiya o bɛ fɔ min ma kɔni ko kɔgɔ ɲininka naju ko kɔgɔ tɛ nadiya Konatɛ. ko foronto ɲininka ko naju kɔrɔ kala kɔnɔ n tun bɛna ɲininka n k'a b'o dankɔrɔba in dɔn wa Konatɛ falikɔloma kɔnɔ fo n ye Bubu Konatɛ Konatew de nangamɔ Bubu Konatɛ. Waati banna. Ee Ala. Amidu Kinoteri Bubu Konatɛ. Fuseni a fɔ n'a y'a lajɛ ka heure kelen san ka fara n ka heure nin kan sa dɛ. Teri. N'o tɛ heure in ka dɔgɔ. Heure kelen a y'a lajɛ a ka heure kelen san. Ɲɛmayaso fɛ kɔni ka fara heure nin kan kɔni o tun bɛ diya n ye kojugu. E ma ye n sofɛ waati o bɛ ka na bɛn waati bannen ma sɔn heure kelen dafara. Usumani Sanɔgɔ. Mumini kɔnɛ bi ta banten filɛ nin yɔrɔ in na yan tan pep. Sanɔgɔ ne kɛ ka. Fatimu baro bantɔ filɛ nin yɔrɔ in na yan tan pep k'a sɔrɔ ma baro ma tun man kan ka bila nin yɔrɔ in na yan. Jɛkabaara tun ye damu ye Aba Jakite musow ka Aba ale tun bɛ lakɔlɔsili bulon kɔnɔ. Kɔkɛncinin Ayidara ka taa se radio Arc-en-Ciel cakɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. Jigiya minɛn tun talen bɛ k'a sigi association jigiya bulon maaw a n'a ka cɛdenw kelen kelen bɛɛ Cheikh Umaru Tembeli n'a ka cɛdenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔrɔ. Seydou Alfuseni Konare ani a ka cɛdenw ka taa se Mariam Magalu bɛɛ lajɛlen ma. Mali ni Burkina ni ɲɔgɔn cɛ nin waati k'u kunda Mali maliyɛnw Mali kan yan bi yarɔ ka u tun b'a la ka jɛmukan lamɛn à 100% an b'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ni k'aw fo nɛgɛ kɛrɛfɛ kuma galama tun y'aw denkɛ n'aw balimakɛ Bakari Sangare Namara Fama kuma la gasi tɛ ban ni a y'a sɔrɔ n donna maa min gasi la o kan to kɔntɔrɔ ni sanɛ ye o kan to manimuru ye o kan to kɔni fila ye o kan to dankun ye o kan to a ka marifa daburu ye yarɔ k'a fɔ o kan to a ka donso boliw bɛɛ lajɛlen ye aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ dankun kɛnɛ tako wɛrɛ kɛnɛ kan ani ko aw dansɔgɔ ani ta ani si yɛrɛ yɛrɛ ko e y'ale dilan e de ta b'ale kɔnɔ bi k'a ye Amidu Sɔ ta a y'a jansa 2000 ko Amidu Sɔ jan Bintu Kante den Sirati na k'i wele Abiola tɛ so i kana mɛn dɔ dara Sirati na k'i baro ɲɔgɔn dɔ fɔli kɛ Burama Kone Burama Kante tɛ so Kante ja den Bintu so na ka kuma ye o ye filaw jansa o ka kɛ kɛ bari filaw de bangera an na Amidu filamuso den mɔgɔ naani ɲɛmɔgɔ den ma wolo fila yɔrɔ nɛgɛ dunu bajɔ don dɔ la ne kana ŋɔni ta n ko Sekumaru tɛmɛla ko naamu Amidu ne la duni fɔ jɔn bikuru kɛra kun kɛra kan jaabi. Alhamdulilayi alhamdulilayi ne terikɛ i t'i jɔ n ka film ban wa ka film ban pe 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 pewu su in na i y'a faamuya fɛn fɛn bɛ yan su in na n bɛ foli di bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la karan tobiri bɛ yan n bɛ foli di tobiri ma fɔlɔ ni n ye foli di tobiri ma an fa bɛ yan n'o ye bayoro ye n bɛ foli d'a ma ka madu sangare fɔ usumani ba sanogo k'a fɔ seguba tarawele ala sɔnna ka ne ni e yira ɲɔgɔn na su in na tuguni amidu so n bɛ maa naani jansa sisan sefa wari 1,000,000 seguba an n'an ka fɛn bɛɛ de y'i ta ye sa su in na n bɛ maa naani jansa sisan sefa wari 1,000,000 i y'a faamuya ne terikɛ n kɔrɔkɛ gawusu kalilulaye berete n bɛ n kɔrɔkɛ kelen jansa sefa wari 100,000 o tɛ kelen ye wa filanan isufu sidibe bɛ yan n b'a jansa alisilamɛya 50,000 o ta kelen 150,000 ye wa segu makan bɛ yan ne kɔrɔkɛ n'o ye segu maru tɛnbeli a fana bɛ yan waramasa bɛ yan n b'u jansa 50,000 sefa wari 1,000,000 seguba ni 1,000,000 yɛrɛ fana m'i diya i b'o fɔ amidu so bɛ dɔ fara a kan i y'a faamuya wa e y'a